Bismillahirrahmanirrahim. An bɛ Ala fo ka Ala barikada quoi. A ye bi don ɲinan na an ka constitution projet min kɛra n'u yɛlɛma bɛna don constitution na ka constitution remplacer. An bɛ Ala fo la ka barikada quoi. Constitution min kɛra nin ye constitution nin kɛra ni hakili bɛɛ lajɛlen ye. Bɛɛ lajɛlen ye faamuya sɔrɔ a la. Donc bɛn kɛra o kan kalo tile 18 mɔgɔw bɛ bɔ ka taa o de voter. Donc an b'a ɲini commune 6 mɔgɔ bɛɛ fɛ Mali mɔgɔ bɛɛ fɛ pour que bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka taa voter ɲɔgɔn fɛ pour le oui. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. An kɔni pɛrɛlen don ka taa voter pour le oui. Votons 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 pour le oui. Ensemble nous irons voter. Ensemble nous irons voter. Ensemble nous irons voter. Ensemble nous irons voter. Que la paix règne au Mali. Amen. Merci beaucoup. Amen. Présentez-vous. Ne Djibril Semega, je suis coordination na commune 6 là. Donc non, je n'ai pas. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sɔgɔmada in na ka se an ka wele kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bi sɔgɔmada in na an ɲɛ bɛ jama min na nin ye coordination pour la campagne du référendum pour le oui au bureau de sigira commune 6 la ni ne kɛra o coordinateur ye bi alhamdulillah an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an camarade fɛn fɛn bɛ yan nɔ organisation caman de farala ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ an bɛ foli bila organisation bɛɛ ma wa mɔgɔ mɔgɔ bɛ yan bi an b'a dɔn ko nin bɛɛ lajɛlen ta ye fasoko de wa an bɛɛ lajɛlen wulilen don kunkilenna kelen la o kelen ye mun ye walasa an ka référendum min bɛna kɛ n'o ye nouvelle constitution tali ye a ka kɛ tako kelen ye wa tako kelen fana la an mago bɛ jama de la n'o ye oui massive ye o kama an ɲɛ b'a la bi an balimaw bɔra commune 6 fantan naani bɛɛ la IJA kɔnɔna yɛrɛ inondolen don hali sendayɔrɔ yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ nana o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ mɔgɔw fo u ka faso kanu na ni appel min répondé filɛ ni appel min répondé filɛ an bɛ segin a kan tuguni ni appel min répondé filɛ nin ye fasoden sɛbɛw ka appel wa nin ye Mali jɔlaw ka appel de wa nin ye siniɲɛsigi denmisɛnninw ka appel de donc o hukumu kɔnɔna la an fa minnu b'an cɛ ma an tɛ ɲina an bɛ foli d'u ma an kɔrɔ minnu b'an cɛ ma an tɛ ɲina an bɛ foli d'u ma an tɛ ɲina commune 6 dugutigiw fana kɔ an tɛ ɲina maires fana kɔ notamment presse minnu fana nana nin ko in na ka wuli walasa ka nin ko in cari diɲɛ bɛɛ k'a ye bi an b'u bɛɛ lajɛlen fo wa nin presse ninnu ils ne sont pas à la solde de l'impérialisme o de kama depuis que an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'a décidé k'a fɔ ko Mali ka segin a yɛrɛ ma Mali ka k'a ka yɛrɛ ta ye nin presse ninnu de mobiliser don i mana wele bila u ma waati o waati u bɛna bila bɔlɔlɔ fɛ diɲɛ bɛɛ k'a ye k'a fɔ ko fasoden sɛbɛw wulilen don k'u jɔ u ka faso kɔnɔ pour que an ka yɛrɛya ka segin an ma donc o hukumu kɔnɔ an bɛ segin min kan bi sɔgɔmada na nin ye lancement nin ye an ka activité fɔlɔ ye nin ye an bɛna caravane de kɛ caravane ye fila ye mobili ye fila ye itinéraire ka ca dɔw bɛna jigin Ɲamakɔrɔ fan fɛ dɔw bɛ taa Musabugu fanfɛla fɛ an bɛ suguw ciblé an bɛ taa suguw kɔnɔna la an bɛ taa kuma di musow ma u kun ɲinɛnen don min kɔ politicien juguw kun ɲinɛnen don mɔgɔ minnu kɔnɔ an ba minnu bɛ feere kɛ suguw kɔnɔna la n'olu de ye faso jɔla yɛrɛ yɛrɛ ye wa n'olu de y'an balo ka dɔrɔmɛw la an ka école sɛgɛw kan donc an bɛ taa kuma d'olu de ma k'u ka voter oui u ɲinɛnen don mɔgɔ minnu kɔ tuguni an bɛ taa kuma di olu de ma n'u o ye fasoden sɛbɛw ye k'a yira k'a fɔ an ka campagne a kun tɛ bureau kɔnɔ mɔgɔw ko ye dɛ a kun ye mɔgɔ minnu wulilen don k'u jɔ faso ye wa mɔgɔ minnu sɛgɛnna faso ko ye ni ɲinan kun kɛlen n'olu kɔ wa Assimi y'o kangari de da wa an b'o baara de la fasa fɛnɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka wulikajɔ la et je vous remercie merci.
Wow.
Thank you.